Juma October kalo kilita ani wolofla samba flani muga anduru DMS-TV channel muso ani ce ani yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an ta nuban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ hakilina jigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ne ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 10 san 2025 Kayi commissariat des chemins de fer maaw yɛrɛ kɔni y'u bolo da maa 4 yɛrɛ kɔni kan maa 4 minnu yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min o y'a sɔrɔ misi su dɔ yɛrɛ de kɔni tun bɛ u bolo u tun nana taa min yɛrɛ kɔni sugu bila Kayi sugu la. Ministre des Affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw la ale bɛ interview dɔ kɛ interview min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre des Affaires étrangères kɔni b'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Algérie bɛɛ yɛrɛ kɔni gɛrɛla Russie la k'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ko ale pɛrɛnnen don ni ka kɛ médiateur ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la walasa fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ. Tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 13 san 2025 Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Koloko localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Giriko région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo ka da ka kɛra sababu ni douane maaw sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn baden yɛrɛ kɔni kan min giriya kɔni bɛ taa kilogramme 500 yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko douane maaw y'u bolo da ni ɲɛnaminimafɛn min yɛrɛ kɔni kan ko n'a kun feerela Burkina Faso jamana kɔnɔna na kun bɛna na ni CFA wari miliyɔn 79 de ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Madagascar yɛrɛ kɔni ko olu ka fanga yɛrɛ kɔni dafirila Andry Rajoelina n'ale de kun ye Madagascar jamana ɲɛmaakɔrɔ ale kɔni boli mɛ ne ka bɔ ni jamana kofɔlen kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye fintigilaka dɔ olu de kɛmɛ ne ka fanga yɛrɛ kɔni ta Madagascar jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni kelen ne ka fanga yɛrɛ kɔni ta min ye Faransi ale kɔni bɛ bɔ ne k'a laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye jamana ka liberté jamana ka sariyaw latilennen ko ni finitigilaka yɛrɛ kɔni k'u jija u ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bato Union africaine maaw yɛrɛ kɔni Madagascar yɛrɛ kɔni suspend ka bɔ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko fo ka taa fɔ ni furancɛ fanga yɛrɛ kɔni banna wagati min Madagascar jamana kɔnɔna na ko ɲɔtɛ min ye Madagascar yɛrɛ kɔni a tɛ se ka i sen don Union africaine maaw kan ko foyi la bilen ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka lakana tigilamaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka Kayi sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la min ye Kayi commissariat des chemins de fer ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal Mohamed B Kumare yɛrɛ kɔni ye a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 10 san 2025 k'ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa 4 dɔ yɛrɛ kɔni kan maa 4 minnu yɛrɛ kɔni minɛ kuma o y'a sɔrɔ misi su yɛrɛ de kɔni tun bɛ u bolo k'a fɔ ko commissariat maaw y'u bolo da ni maa 4 minnu yɛrɛ kɔni kan ko o maa 4 yɛrɛ kɔni na ko ka complice dɔ yɛrɛ kɔni tun ye sogofeerela dɔ ye Kayi région kɔnɔna na ko wa ni maa 4 yɛrɛ kɔni ni u dɛmɛna sogofeerela in yɛrɛ kɔni fɛ u nana misi yɛrɛ kɔni boso walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ k'u dogo ni ka taa misi yɛrɛ kɔni sogo feere sugu kɔnɔna na ka sɔrɔ misi dufalen yɛrɛ de kɔni kun don source locale ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen na ni misi kofɔlen yɛrɛ kɔni ale kun kan ka feere yɛrɛ de kɔni ko nka bɔ taara kɛ misi yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni ka Kayi garabali la misi yɛrɛ kɔni salen garabali kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko komi bagan marala minnu yɛrɛ kɔni bɛ garabali la olu yɛrɛ kɔni kun tɛ fɛ misi yɛrɛ kɔni sogo ka toli garabali kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na bagan marala ninnu kɔni olu ye bolimafɛn sen 3 dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ bolimafɛn sen 3 min yɛrɛ kɔni kun na sifinnaka 2 yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ walasa o sifinnaka 2 ninnu u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka misi yɛrɛ kɔni ladon u ka bolimafɛn kɔnɔna na walasa ka se ka taa fili ko nka misi yɛrɛ kɔni dira bolimafɛn sen 3 tigi 2 minnu yɛrɛ kɔni ma walasa olu ka taa ni misi yɛrɛ kɔni a fili yɔrɔ yɛrɛ kɔni na yanni u ka taa misi yɛrɛ kɔni fili i n'a fɔ u ni garabali maa ninnu bɛn'a kan cogo min maa ninnu yɛrɛ kɔni taara bosonikɛla dɔ de wele u kɛlen ka bosonikɛla in yɛrɛ kɔni wele u ni bosonikɛla in yɛrɛ kɔni bɛnna ko dɔ la wala de kɔni kɔfɛ bosonikɛla ale kɔni nana misi yɛrɛ kɔni bosonko ɲuman yɛrɛ kɔni walasa ka fɛɛrɛ latigɛ misi yɛrɛ kɔni sogo ka se ka taa sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka feere yen nɔ ko wagati min ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛ gannen don misi yɛrɛ kɔni sogo yɛrɛ kɔni bosoni yɛrɛ kɔni na o wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na
maa dɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan a ma kunnafoniya yɛrɛ kɔni di a tɔgɔ ni a jamu yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ de kɔni ye Kayi commissariat maaw ka brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni wele k'a da u tulo kan k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka misisiw yɛrɛ de kɔni boson walasa ka se ka taa ni a ye sugu yɛrɛ kɔni na k'a feere yen nɔ ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ye brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ y'u teliya joona yɛrɛ kɔni walasa ka ni opération in kɛ cogo min u kɔni kana na taa yɔrɔ in na ka sɔrɔ maa ninnu donna ni sugu in ye sugu kɔnɔ ka ban ko brigade de recherche maa nin yɛrɛ kɔni bɛnna wagati min u taara bali maa nin yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ u ɲɛ gannen don kosɛbɛ misi yɛrɛ kɔni bosonni na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni commissariat maa nin yɛrɛ kɔni sera ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye misi sugu in ye ale donni sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa feere ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya yɛrɛ kɔnɔ min ye commissariat maaw u sera ka o ko in yɛrɛ kɔni bali a yɛrɛ la k'a fɔ ko commissariat maaw yɛrɛ kɔni kabini u sera yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na n'u ye sugu in yɛrɛ kɔni minɛ walasa ka se ka sugu in yɛrɛ kɔni bila yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na maa ŋaniya jugu dɔ ta k'a fɔ k'a bɛ taa feere yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni kɛlen commissariat ma n'u y'u bolo da maa 4 in yɛrɛ kɔni kan ko maa 4 in yɛrɛ kɔni na kelen si bɛ san 19 na dɔ ta bɛ 21 na ale ni tɔ 2 olu yɛrɛ kɔni si bɛ san 23 yɛrɛ de kɔni na ko commissariat maaw y'u bolo da ni maa 4 in yɛrɛ kɔni ka teliya la walasa k'u déférer yɛrɛ kɔni ka taa kaso bonba la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mandat de dépôt yɛrɛ kɔni dara ni maa 4 nin kan ni k'u déférer teliya yɛrɛ kɔni na ka taa n'u ye kaso yɛrɛ kɔni na walasa ni maa nin yɛrɛ kɔni wale jugu min yɛrɛ kɔni kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni u ka kiiritigɛw ka se ka kɛ cogo min u ye ni wale jugu min kɛ yɛrɛ kɔni u ni ɲɛ kelen min ka kan o ka se ka da o kan don n'a nataw la ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra Kayi commissariat maaw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don wa sanga ani wagati u bɛ to wulikajɔ yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw ka lakana ko sabatili baaraw la ko min ye commissariat maaw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye délinquance yɛrɛ kɔni ka o kɛlɛ sogo sugu bɛɛ la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na Kayi police directeur ni o ye contrôleur principal Tapa Diallo yɛrɛ kɔni ale ye foliba kɛ ne ka ɲɛsin a ka cɛden ninnu yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo ka cɛsiri u ka teliya ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na ni opération in senfɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni sera ka kɛ sababu ye ni maa nin yɛrɛ kɔni sera ka fɛn juguba dɔ yɛrɛ kɔni bali jamana kɔnɔna na wa contrôleur principal Tapa Diallo ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma halisa u bɛ collaboration tɛmɛ u ni an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'u ka dɔ fara o kan kosɛbɛ ka d'a kan ko dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ɲɔgɔnna opération yɛrɛ kɔni olu bɛ kɛ sebaaya bɛ lakana tigilamaaw bolo wale min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko lakana an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni ye lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni wele walasa ka ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni da o tigi kulo yɛrɛ kɔni ka hali n'a sɔrɔ maa min yɛrɛ kɔni don ni a ma lakodɔn yɛrɛ kɔni a folen don kosɛbɛ Kayi sigibaa ma ale ni Mali sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔden ɲumanya kɛra sababu ye ni sogokolon yɛrɛ kɔni ma se ka don sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni na an b'an profiter o fɛnɛ fɛ ne ka welemada kɛ ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka to ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka lakana hali ni an ka kɛnɛya ko sabatili baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na kunu alamisa octobre kalo tile 16 san 2025 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale sera Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna min ye premier ministre ale kɔni ta bɛ visite ale ni baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni région kofɔlen in kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko premier ministre ale kɔni kunbɛnna kunbɛncogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na Tombouctou sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni nisɔndiya ale ni tɛgɛrɛfɔw yɛrɛ de kɔni wale min y'a yira maaw yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou sigibaa maaw ye k'u nisɔndiyara kosɛbɛ premier ministre yɛrɛ kɔni yeli la u ka région kɔnɔna na premier ministre ka ni visite officielle min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o visite yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ka d'a ka projet caman yɛrɛ kɔni bɛ nana kɛ Tombouctou région kɔnɔna na premier ministre ale kɔni na ta o projet nin daminɛni baaraw kɛ yen nɔ premier ministre ka visite yɛrɛ kɔni senfɛ chantier caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a bɛna na olu baaraw yɛrɛ kɔni lancement bɛɛ lajɛlen kɛ ni région kofɔlen in kɔnɔna na wa premier ministre kelen ma taa a ka ni visite yɛrɛ kɔnɔna ani an ka Mali ministre dɔw yɛrɛ kɔni taara ni o ye an ka sɛnɛko ministre ye ale ni an ka kɛnɛyako ministre yɛrɛ kɔni ani nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ Tombouctou région kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Général Abdoulaye Mayiga ka nin tagali yɛrɛ kɔni senfɛ a ka programme a yirala k'a fɔ ko chargé don kosɛbɛ ka d'a kan min ye Tombouctou dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni rénovation min yɛrɛ kɔnɔna na don o kɔnɔna na walasa k'a cɛɲa ko kura yɛrɛ kɔni premier ministre ale bɛna o baaraw lancement daminɛ ko so bɛna na jɔ Tombouctou dugutigiw ale ni autorités yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o sojɔko baaraw yɛrɛ kɔnɔna min ye premier ministre ale de bɛna taa o so ninnu biriki fɔlɔw yɛrɛ kɔni da ko
Tombouctou malo sɛnɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni donni bala yɛrɛ kɔni o projet lancement baaraw yɛrɛ kɔni min ye premier ministre ye k'a bɛna na o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa min yɛrɛ kɔni dun ka fa ye halisa ka o yɛrɛ kɔni sabati an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Yala k'a fɔ ko général Abdoulaye Maïga ka tagalen yɛrɛ kɔni na k'a bɛna na ni fɛnba ninnu yɛrɛ de kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na. Premier ministre kan tagalen yɛrɛ kɔni senfɛ ko kumaɲɔgɔnya bɛna na tɛmɛ ani Tombouctou force vive yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla fɛnɛ na. Premier ministre kan tagalen yɛrɛ kɔni nana kɛ occasion ye Tombouctou sigibagaw yɛrɛ kɔni bolo walasa u ka se k'u hakilina yɛrɛ kɔni fɔ Maliko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni jɔrɔna ko ale ni tɔɔrɔ ko minnu bɛ u ka région kɔnɔna na u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Premier ministre kulo kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Irisi jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 15 san 2025 Irisi ka ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ale kun bɛ interview dɔ yɛrɛ kɔni na kunnafondila maa dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛma Irisi faaba la ni o ye Moscou yɛrɛ kɔni a kun bɛ nin kuma yɛrɛ kɔni na kunnafondila minnu yɛrɛ kɔni ma olu ye kunnafondila ye minnu yɛrɛ kɔni nana walasa Irisi ale ni arabu jamanaw ka sommet min yɛrɛ kɔni kun nana kɛ Irisi ka se ka na o événement yɛrɛ kɔni jaw yɛrɛ kɔni cari diɲɛ mɔgɔ ɲɛna nka ko nin événement kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔra a ma kɔfɛ nka o n'a taw ta yɛrɛ kɔni min Irisi ka ministre des affaires étrangères ale kɔni kumana ni kunnafondila nin yɛrɛ kɔni ɲɛma Sergei Lavrov kun bɛ ka nin interview min yɛrɛ kɔni kɛ interview in kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa jɔda min yɛrɛ kɔni bɛ Irisi la farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka kuma o yɛrɛ kɔni kan nka ko ka Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni to a ka o kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye kunnafondila ye olu nana ɲininkali dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ko a la ɲininkali min yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ Irisi ale ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ka nali la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi Irisi ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni ka nali ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni olu ye Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni min ye kunnafondila ma n'u y'o ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni na o kuma kɔnɔna na Sergei Lavrov y'a yira k'a fɔ ko kuma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ko walima Irisi ka fintigilakaw k'olu kɔni bɛ ka binkanni walew yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin civiliw yɛrɛ kɔni ma Mali jamana kɔnɔna na Irisi ka ministre des affaires étrangères b'o kuma in nkalontigɛ a b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ foyi t'a la ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ ko dalilu foyi yɛrɛ kɔni tɛ u bolo min b'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni kɛra k'a bɛɛ lajɛlen nkalon dɔrɔn de Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko Irisi ka fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni n'i ye u nalen ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a sɔrɔ o jamana gouvernement maaw yɛrɛ de kɔni invitation officielle dɔ yɛrɛ kɔni ci o ma n'o o kɔrɔ de ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min yɛrɛ kɔni Mali ko ale de ye Irisi ka fintigi bolofara nin yɛrɛ kɔni wele a bɛ hakililajigi fɛnɛ kɛ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Irisi ale ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko o jɛɲɔgɔnya in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi bɛ fɛn kilennenw de kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ni ka nin nkalontigɛ kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɔ walasa ka se ka Irisi mankutu yɛrɛ kɔni cɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ k'o kɛ walasa ka Irisi k'ale ka partenariat yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ farafina continent kɔnɔna na Irisi ka diplomatie ɲɛma ka nin kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a da taara se fɛnɛ farafina jamanaw yɛrɛ kɔni ka frontières ko yɛrɛ kɔni ma wa Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye frontières yɛrɛ kɔni tilacogo ye ko yɛrɛ kɔni kɛra colonisation yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko wa baara ninnu ma kɛ a kɛcogo ɲuman na fɛnɛ a ka kɔrɔfɔla ko colonisation yɛrɛ kɔni bannen frontières yɛrɛ kɔni tilala cogo min k'ale sa o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka na ni fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la o ko yɛrɛ kɔni a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta Mali ale ni Algérie ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka frontières yɛrɛ kɔni min ye Touaregs yɛrɛ kɔni olu bɛ yen nɔ Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni frontières tilacogo in yɛrɛ kɔni ni ale wajibiyara puissance coloniale yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni o kɛ walasa ka se ka o ko nin yɛrɛ kɔni utiliser cogo min u bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ kuraw yɛrɛ kɔni ye région kɔnɔna na Irisi ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko farafina jamanaw yɛrɛ kɔni dɛmɛni lafasaliko fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Irisi k'a ka di a ye fɛnɛ a ka kɛ médiateur yɛrɛ kɔni Mali ale ni Algérie ɲɔgɔn cɛ la walasa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka o ban a y'a yira k'a fɔ ko Algérie ale ni Mali k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera olu Irisi yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u bɛ fɛ Irisi kɔni ka u jukɔrɔma dɔn cogo min fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie ale ni Mali ɲɔgɔn cɛ la ka se ka na ni basigi ye o fɔɲɔgɔnkɔ in kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Irisi jamana ni o ye ale Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni ko o Irisi jamana yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don
walasa ka se ka Mali ale ni Algérie fila bɛɛ yɛrɛ kɔni dɛmɛ bɛn ka ɲini yɛrɛ kɔni na u ni ɲɔgɔn cɛla la. Irisi ka diplomasi ɲɛma kan déclaration yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ o ɲagalen don kosɛbɛ Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛla la. Kalo laban tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Algérie kelen ni ka Mali ka drone dɔ yɛrɛ kɔni gosi Tinzawatène secteur yɛrɛ kɔni na o nana kɛ sababu ni ka na ni fɔɲɔgɔnkɔba yɛrɛ de kɔni Algérie ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛla la. Ni ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna la Mali ale kɔni Algérie ɲangi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko Algérie kelen ni ka Mali ka drone yɛrɛ kɔni gosi ko ye binkani wale de kɛlen ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma wa o yɛrɛ de kɔni na Mali ale fɛnɛ taara ko in yɛrɛ kɔni lase fo Cour internationale de la justice yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Algérie kama. Algérie ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ale y'a yira k'a fɔ k'a ye Mali ka drone yɛrɛ kɔni gosi ka d'a kan ko Mali ka drone ko kɔni donna ale ka jamana de kɔnɔna na. Wa jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni juguyara ɲɔgɔn fanfɛla yɛrɛ kɔni na fo kuma in yɛrɛ kɔni taara se ONU yɛrɛ kɔni ka Assemblée nationale 80 yɛrɛ kɔni na min kɛra États-Unis jamana kɔnɔna na. ONU maaw yɛrɛ kɔni ka tribune yɛrɛ kɔni ɲɛma Mali ale kɔni Algérie yɛrɛ kɔni ɲanki kosɛbɛ ko Algérie bɛ ka banbaci wale yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don. O yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min ye Algérie ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko olu Algérie olu tɛ ka banbaci wale foyi yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don. O fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Algérie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la min ye Sergueï Lavrov ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni tɛmɛna politiki ko dɔrɔn kan ko siya ko ale ni maaw yɛrɛ kɔni lakodɔnni ko o ko ka gɛlɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fila ni yɛrɛ kɔni frontière yɔrɔ la ko in yɛrɛ kɔni ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ ko olu Russie yɛrɛ kɔni bolo basigi nali Sahel yɛrɛ kɔni région kɔnɔna na ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ u la wa o y'olu ka priorité fɛnɛ ka d'a kan ni basigi yɛrɛ kɔni nana Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka ɲi région kɔnɔna in bɛɛ lajɛlen ka lakana ko ma wa o ka ɲi olu Russie yɛrɛ kɔni ka partenariat yɛrɛ kɔni toli yɛrɛ kɔni na farafinna jamanaw kɔnɔna na Russie filɛ ne ka ni proposition min yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko a ka di ale kɔni a ka kɛ médiateur ye Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni o ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na o ko in yɛrɛ kɔni na Russie ale bɛ fɛ ka cikan caman yɛrɛ de kɔni yira diɲɛ mɔgɔ la cikan yɛrɛ kɔni dɔw ye a bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ ale ni Sahel jamanaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛ fɛ ka o ko renforcer kosɛbɛ a bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Russie yɛrɛ kɔni a dɔnniya bɛ olu la wa u bɛ se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ɲɔgɔnna crise nin yɛrɛ kɔni ka olu wuli ka bɔ région kɔnɔna na ni Algérie ni Mali yɛrɛ kɔni sɔnna Russie ka ni proposition yɛrɛ kɔni ma u bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jamana fila nin yɛrɛ kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ nka ni jamana fila nin yɛrɛ kɔni banna Russie ka ni proposition yɛrɛ kɔni ma u bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la halisa ka o tɔ juguya ka taa fɛ nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bolo ko in yɛrɛ kɔni ye kelen ye Sergueï Lavrov yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kuma ɲɔgɔnya ale ni diplomasi k'ale kɔni ɲɛ b'o dɔrɔn yɛrɛ de kɔni na o dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ye fɛɛrɛ walasa ka se ka danaya yɛrɛ kɔni segin ko kura ye Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la ni olu fila bɛɛ yɛrɛ kɔni Russie ale ka partenaire ye tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 13 san 2025 Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni olu ye sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka d'a kan u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na camion dɔ yɛrɛ kɔni kun jɔlen don Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni ka bureau cour kɔnɔna na camion min yɛrɛ kɔni tɛ Burkina Faso jamana ta ye ka d'a kan immatriculation yɛrɛ kɔni jamana wɛrɛ ka immatriculation de ko Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ de kɔnɔna na wolomalikɛ ni camion kofɔlen na min kun jɔlen don douane maaw ka bureau yɛrɛ kɔni cour kɔnɔna na o wolomali yɛrɛ de kɔni senfɛ u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn kilogramme 500 yɛrɛ de kɔni ka kɔnɔna na ko ka Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni to wolomali yɛrɛ kɔni na camion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u nana fɛn dɔ yɛrɛ de kɔni min ye u dabaliya ban kosɛbɛ u ye réservoir dɔ yɛrɛ de kɔni camion kɔnɔna na maa minnu kun kɛmɛ ne ka min yɛrɛ kɔni sude ko ɲuman ka sɔrɔ ka bitɔn caman yɛrɛ kɔni sigi a da la walasa a kana na se ka ye wala de kɔni kelen Burkina Faso ka douane maaw sɔmina u sɔrɔla ka wolomali yɛrɛ kɔni tɔ kɛ kosɛbɛ wolomali min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ fɛn caman yɛrɛ kɔni kan u ka wolomali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn dɔ kan ni ale tɔgɔ ye chanvre indien u taara bɔ ale plaquette 593 kan ale ni marijuana n'o fɛnɛ ye ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni u taara bɔ ale fɛnɛ plaquette 194 yɛrɛ kɔni kan minnu kun dogon bɛ camion yɛrɛ kɔni yɔrɔ caman na ni o dɔw ye dɔw kun dogolen don camion réservoir la dɔw kun dogolen yɛrɛ kɔni don bidon dɔw kɔnɔna na min kun bɛ camion in kɔnɔna na hali pneu de secours nin yɛrɛ kɔni ko maa ninnu kun kɛmɛ ni ka ɲɛnaminimafɛn ninnu dogo a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala
k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra Burkina Faso ka koloko douane maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Giriko région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa u filɛ k'u bolo la ni ɲɛnaminimafɛn baden mun yɛrɛ kɔni ka ko ni yɛrɛ kɔni kun sera ka feere u kɔni kun bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 70 ale ni 9 de ma. Burkina Faso ka douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kalisa kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ camion in kɔnɔna na ka d'a kan o bɛ ka camion yɛrɛ kɔni démonter ka fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni walaka sabula u bisigalen don a la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn k'a dogolen bɛ sɔn ka kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ni camion kofɔlen in kɔnɔna na. Burkina Faso ka douane directeur général ni o ye inspecteur divisionnaire Yves Kafando ye ale bɛ koloko douane maaw yɛrɛ kɔni fo u ka jateminɛ hali n'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni camion in wolomali senfɛ wa a ka kɔrɔfɔla ko douane maaw filɛ ni ka nin saisiba min yɛrɛ kɔni kɛ o yɛrɛ kɔni y'a yira Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Burkina ka douane maaw ye k'u cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli la ni ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko douane maaw cɛsirilen yɛrɛ kɔni don min yɛrɛ kɔni lakana ye ka o sabati Burkina fantan an n'a ni bɛɛ lajɛlen na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.